Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes. Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritables havres de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis, au salon haut de gamme, alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques, économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez Ibi Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble Ibi Group. Ibi Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort. Orange Mali ko k'a b'a ka client mandiw bɛɛ lajɛlen hakilina jigi ko ka kɛɲɛ ni sariya sɛbɛn talenw ye minnu bɛ ka lawaleya ko client kelenkelenna bɛɛ ka kan k'a ka nimero nina di walasa k'aw ka nimero de telefoniw lakodɔn aw tɔgɔ la n'a bɛ f'o ma ko identification wa fana ko maa kelen tɔgɔ la nimerow tɛ se ka tɛmɛ 3 kan cogo si la ka d'a kan an janbe aw la walasa basi foyi kan'aw sɔrɔ an b'a ɲini an ka abonnew fɛ minnu m'u ka puces identifier fɔlɔ u ka gafe ɲini nimero nina bɛ min kan k'u ka identification kɛ ka sɔrɔ u ma bɔw nɔ la application Maxiti fɛ walima bɔlɔlɔ sira fɛ identification.orangemali.com n'aw mago jɔra bilasirali kan a ye wuli ka se agence Orange Mali la min ka surun aw la ka fara o kan an b'a ɲini an ka clientw fɛ nimero bɛ minnu bolo n'a ka ca ni 3 ye u ka wuli ka se agence la ka taa nimero 3 sugandi u ka nimerow cɛla u bɛ fɛ minnu ka to u bolo hakilina jiginna identification bɛ kɛ ni gafe minnu ye olu de filɛ nin ye carte nina carte biométrique sécurisée passeport ani carte amo lakana y'an bɛɛ lajɛlen de kunko ye an b'aw fɔ aw ka danaya n'aw ka cɛsiri la n'aw mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la a y'an ka service client digital kumaɲɔgɔnya Maxiti fɛ walima WhatsApp fɛ 90 11 10 10. Orange aw kɛrɛfɛ. Mali berberton olu tɔgɔla sariya gafe falili hukumu kɔnɔna na mouvement Mali 2035 ale ni kunnafonidilaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ Memorial Modibo Keita la Aissata Ba ale bɛna caman ɲɛfɔ an ye a ko kan bɛn ni kelenya sinsin la Mali la radio ale jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ jumɛn ye ka se ka o laɲini ninnu sabati nin de ye hakilina ye min bɔra kunnafonidi ka hɔrɔnyali don kɛnɛkɛrɛnlen kɛnɛ kan Aminatu Tarawele ale bɛna caman ɲɛfɔ an ye o ko la an balimaw ni de an ka kunnafoni bakurunbaw ye ka kɛɲɛ ni bi araba ye mɛ kalo tile 7 san 2025 an bɛna mun walawala aw ye sisan da in na o kama an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn Advance TV sugandili la ka se k'aw kunnafoniya tele min kɛlen don ka paraɲɛ caman bila ani teletɔw ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ an y'a fɔ aw ye cogo min na mouvement Mali Horizon 2035 ale ye kulu min ye barodara sigi kɛ bidon in na ka kɛɲɛ ni Memorial Modibo Keita ale kɔnɔna na k'aw ladɔnniya k'a fɔ ni wulikajɔ in kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka i k'a dɔn k'a fɔ Mali marabaajɛkulu olu ye hakilina mun ta ka se ka yɛlɛma don politikimaw olu tɔgɔla sariya gafe ba la k'aw ladɔnniya k'a fɔ o wulikajɔ ninnu kɔnɔna na min ye mouvement Mali Horizon 2035 ye olu ye u ka dɛmɛɲɔgɔnya yira ka ɲɛsin marabaajɛkuluw ka nin hakilina in ma Aissata Ba ale ni Musa Ɲang olu tun b'a kɛnɛ kan u ye mun sɔrɔ an ka jɛŋa ɲɛmaada o fɛ Parti tɔn cili kuma bɛ fasodenw da halisa Bamakɔ. Jɛkulu min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ ale ma ko MH35 ale y'a yira kunnafoni di kɛnɛ dɔ senfɛ bi sɔgɔmada in na ko fɛn min kɔni ye ni parti tɔn kofɔlen ninnu ye ko ka bɛɛ lajɛlen ci ka na kɛ sababu ye ni ka nin kura fiyɛ jamana kɔrɔ ni ka bɛɛ fanga sabati. I bɛ critère jumɛn ta bi ko maliyɛnw b'u yɛrɛ y'o kɔnɔ ko b'a to ko ni parti ka to yen ko ka nin bɔ yen. C'est pourquoi an ko gouvernement ma u bɛ k'aw nɛgɛ n'aw donn'o débat kɔnɔ an bɛ 100 ans k'o la u tɛna bɛn a la. An k'a bɛɛ ci po
k'a daminɛ 0 an ka segin a kan bɛɛ ka wuli ni critère kura ye ne sirankun n'e bolo k'i ka militant y'i ta ye e bolo k'ali sini ni élection kɛra e bɛ gagner n'a fɔra k'an ka segin a kan e bɛ siran mun la ne bolo o tɛ sirankun bɔ ça veut dire que soit e de bɛ ka balo parti la donc n'o tɔgɔ in falenna e yɛrɛ tɛ foyi ye bilen kuma in tiɲɛ dɔɔnin don c'est pourquoi on va les empêcher. Le droit est toujours dit au nom du peuple. Mais comment on va faire que le peuple manga nyininga a yɛrɛ kungo la parce que parti politique a fɔra k'aw ka population est encadrée a k'u former a k'aw ka militants former a ka fanga ɲini a ka fanga lawaleya population ka yamaruya kɔnɔ ni population yɛrɛ ye o population da kana don parti réforme ko la ça veut dire qu'il y a problème. Ka kɛɲɛ ne nin kulu in ka wulikajɔ ye dugutigilakaw olu fana ye u fɛla yira u ka fɔla ko fɛn min kɔni ye parti tɔn ninnu cili ye ko malidenw bɛnna o de kan sigikafɔba ale senfɛ. Donc aujourd'hui u k'u assumer refondation min daminɛra désordre ka jɔ jamana kɔnɔ jusqu'à ce que charte kura adoptera an ka taa sur une nouvelle base. Population a demandé, parti dans Douroula. Et puis ça va nous pousser à être ensemble. Charte ka ban président a promulgué. Nous sommes tous la société civile, la ONG là. Tu n'es pas obligé de faire de la politique. Hakili jigina parti tɔn cili hakilina bɔra jamana faamaw la yaasa ka se ka Mali politiki ko o ɲɛnabɔ ni ka laban ka bɛɛ jɛ fɛn ka bila sen kan bɛɛ lajɛlen bɛ I yɛrɛ sɔrɔ min kɔnɔ. Kunnafoni nasira wɛrɛw la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ka tali kɛ kunnafoni di ale kan hɔrɔnyali wulikajɔ dɔgɔkun kɔnɔna ma. Mali kunnafonidilaw olu ye kuma dayɛlɛ anw ka kunnafonidiso la tarata don mɛkalo tile 6 san 2025 ni wulikajɔ ninnu senfɛ u ye kuma kɛ kumasen min kan u bɛ tali kɛ arajo jɔyɔrɔ ye jumɛn bɛn ni kelenya sinsinli la Mali la. K'aw ladɔnniya k'a fɔ arajo ale ye fɛn ye min kɔni nana Mali la ka kɛɲɛ ni bɛɛjɛ faga ale sinsinli ye Mali kɔnɔna na o kama ko arajo jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ ka ɲɛsin sigida ale maaw ma. Anw ka kunnafoni na Aminatu Mayiga Aminatu Traore ale ye wulikajɔ kɛ a ye mun sɔrɔ an ka jɛn ka ɲɛmada o fɛ. Radio jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ kunnafonidi nasira kan an ka togodaw la ani dugubaw kɔnɔ. A bɛ jɛw sinsin o de okumu kɔnɔ kunnafonidilaw tɔgɔla dɔgɔkun la ɲɛnamali baaraw la. Urteli a ka ɲinanta babu sen kɛ radio jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye bɛn ani kelenya sinsin la an ɲɔgɔn cɛ. Radio jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ waati kɛra cogo cogo an kɔni bɛ yen de an bɛ sigida kɔnɔ an bɛ kan min fɔ o b'o de mɛn u bɛ min fɛ an de b'a dɔn u bɛ gɛlɛya min kɔnɔ an b'a dɔn donc n'a ma ɲɛ I y'o dɔn ka ban I b'i i ka sigida taabolo dɔn I kan ka baara kɛ n'o sigida taabolo de min ye radio baarakɛla ye yaasa I ni maaw bɛ ɲɔgɔn faamu yaasa I ka laɲini bɛ sabati. Maa minnu tun bɛ nin kɛnɛ in kan u y'u sinsin radio nafaw kan min ka lakodɔn bɛɛ fɛ walasa u ka se ka u ka baaraw kɛ a kɛcogo la. Il faudrait que la radio ait la possibilité de maîtriser son environnement. Cette connaissance Yalasa radio bɛ se k'a ka baara kɛ ka ɲɛ bɛn ni kelenya ani sigida ka ɲɛta sabatili la fo jateminɛ ka kɛ radio yɛrɛ ka se k'a ka sigida dɔn fɔlɔ o dɔnni bɛ tali kɛ sigida ani sigida bɔyɔrɔ ani sigida nafasɔrɔdaw o b'a to radio tɛ se ka fitinɛ wuli. Ka kɛɲɛ ni sariya minnu sigira sen kan radio dayɛlɛ kun kan u ka kulu y'a yira k'a fɔ o baaraw tɛna kɛ sababu ye ka dan sigi radio baara la. Fɔlɔ discours kɛra président de la république fɛ yen nɔ ɲina kunnafonidilaw ka sanbe la ka bali an na an sigilen don baarada min bɛ an fɛ yan nɔ n'u b'a fɔ a ma ko n'o ye kunnafonidilaw ka baarada ye o ɲɛmaa wulila k'i kanto président ma k'a fɔ k'ale radio so 100 ani radio 17 k'ale y'o datugu a m'a datugu parce que o ye kumakan jugu fɔ mais a y'a datugu fɛn min kama o ye wariko de ye radio ninnu datugura parce que k'u ma se k'o sara nga u nana tuguni k'a fɔ ko radio ka $6 de sara walasa u ka se ka sigi n'u y'o $6 sara san o san u ka $2 sara mori min tɛ bakelen wurudi n'o min tɛ bakelen wurudi kɛ n'o ye ba fila kɔlɔsi min a bolo I b'a dɔn don dɔ la o ka wurudi a tɛna laban dɛ. Hakili jagabaw bɛ ka kɛ walasa radio bɛ se ka halisa mɔgɔw kunnafoni ani k'u fara ɲɔgɔn kan. Mali Fédération
handball olu ye Mali drapeau di Mali musomanninw ma olu mun kan ka Mali jɔyɔrɔ fa ɲɔgɔnbɛn kɛnɛ kan min bɛ wele ko Challenge Trophée Junior Féminin Mouritanikaw fɛ yen min na to senna k'a daminɛ mai kalo tile 13 la ka bila a tile 17 la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ni drapeau den a kɛra Mali sifinnamaw ka minisiriso la wa ɲɛmaya tun bɛ maa min bolo o de ye ministère ale yɛrɛ secrétaire général ye ni o ye Modibo Traoré ani ka fara Fédération Malienne d'handball ale ɲɛma n'a bɛ colonel la Mamadou Sherifo Tungara ale ko fɔ Kajatu Bagayogo ale tun b'a kɛnɛ kan a ye mun sɔrɔ an ka jɛn ɲɛmada o fɛ. An ka jamana kɔnɔ ni équipe nationale kan ka bɔ ka taa jamana kuma bɔ jamana kɔfɛ sa a ka kan drapeau ka ta ka d'u ma cogo min na k'a yira k'a fɔ ko jamanadenw dalen n'u la o de la Fédération Malienne de handball ale fana y'o baara bila sen kan ka d'a kan équipe nationale junior muso kunda o sen kan ka don tolon na n'an ko ma Challenge Trophée Mauritanie 2025 a kɛnɛ kan minisiriso min ɲɛsinnen don sifinnakaw ni farikolo ɲɛnajɛ ko ma ale ka secrétaire général y'a baaraw kundu. Malien fɛn fɛn bɛ bɔ n'o bɛ bɔ ni Mali tɔgɔ ye an bɛ dugawu kɛ u ye u ka bɔli a ka kɛ wasa ye u ka bɔli a ka kɛ kunkɔrɔta ye jamana in ma an bɛ conseil min d'u ma an tɛ a fɔ ko an ka segin diyagoya ni jɔnjɔn ye n'an seginna n'a ye o ka d'an ye ni ma segin n'a ye kunkɔrɔta wasa o ka kɛ exemple ye min bɛ bɛɛ sewa. Ale ka kɔrɔfɔ tɛmɛnen kɔ Fédération Malienne de handball ɲɛmaaba a fana y'a jira k'a fɔ ko jamana ka danaya dalen don ni équipe in kan. A jira jamana y'a ta kɛ an fana bɛna an ta kɛ bi bi in na jamana ye sari caman dilan ka handball kɛyɔrɔ k'a kɔnɔ région kɔnɔ Bamakɔ kɔnɔ donc o kɛra président Assimi Goïta ka hakilina ɲuman kɔnɔ fɔ an dalen b'aw la an jigi b'aw kan donc a ka cɛsiri a ka na ni jaabi ɲuman ye au moins a ka na ni tɔgɔ ɲuman kɔni a ka na jogojugu yira kɛnɛ ma a ka ɲɔgɔn minɛ a ka ɲɔgɔn faamu aw yɛrɛ dama kana kɛlɛ kuma tɛ k'a fɔ ko an bɛna kojugu mɛn aw kan. Ka ma hakili jigin k'a fɔ ko ni kɛnɛ kofɔlen kan ka fara drapeau kan sa maillot fana dila ni équipe ma cogo min na u bɛ se k'u yɛrɛ labɛn ka ɲɛ. Challenge Trophée Junior n'a kan ka ta kɛ Mauritanikaw fɛ yen nin kalo in tile 17 ka taa bila tile 17 la a bɛna jamana 5 de kɔda ɲɔgɔn na n'o bɛ tali kɛ Mauritanie kan n'ale ye tolon labɛnbaga ye Mali, Sénégal, Guinée Conakry fo ka taga se Sierra Leone ma. N de bɛ taa ni an ye jamana kɔkɔngo kibaruya hukumu kɔnɔna na ni waati na Mamadu Jalo ale bɛna sɔrɔtaw bɛɛ lajɛlen lakali an ye. Lajɛrɛba min bɛ sigi farafinna gun kɔnɔna la o tako 12 n'a bɛ wele Africa CEO Forum ale ye kɛnyɛrɛye cakɛda maa 2000 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko dalajɛ Abijankaw fɛ yen nɔ walasa u bɛ se ka hakili jagabɔ kɛ fɛn min ye kɛnyɛrɛye cakɛdaw yiriwalila farafinna kɔnɔ fo ka taa se yɛlɛma kura minnu bɛ se ka don n'o bɛ kɛ sɔrɔ jiri sababu ye. Nin baara ninnu senfɛ diɲɛ magobatigi caman olu bɛna ye nin kɛnɛ kan fo ka taa se jamana ɲɛmaw la ani minisiriw la. Welewele da kɛlen don ka taa mai kalo tile 12 fo ka taa se a tile 13 ma Abijankaw fɛ yen nɔ walasa ka se ka nin kɛnɛba in ni ka yakubaya farafinna ale sɔrɔ jidiri sira kan. Bɛn ani kelenya bɛ se ka sabati Rwanda ale ni RDC Congo ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na fɛn min ye l'Amérique jamana ye olu ye hakilina ta ka bolonɔbila sɛbɛn bɔ boloda min bɛna bolonɔbila Washington jamana kɔnɔna la don n'a nataw la. O baara ninnu bɛ kɛ sababu ye walasa ni jamana fila ninnu n'olu karilen don ɲɔgɔn na a bɛ wagati bɔ ka se ka bɛn kuma ni k'o fɔ u ni ɲɔgɔn cɛ. Baara minnu bolodalen don o hukumu kɔnɔ olu lasera minisiri fɛ tarata don walasa ka se k'a jira k'a fɔ ni hakilina ninnu n'olu bɛ taa bɛn sabatiri sira kan Rwanda ale ni RDC Congo ni ɲɔgɔn cɛ olu bolonɔbilali fo ka taa se l'Amérique jamana ale jɔyɔrɔ la o baara ninnu waleyali la. Cardinal maa 135 bɔɲɔgɔnko olu farala ɲɔgɔn kan walasa ka se ka kalata kɛ maa min bɛ nale Pape François ale nɔrɔ bila n'ale yɛrɛ tanyana avril kalo tɛmɛlen. O hukumu kɔnɔ diɲɛ kerecɛnnakaw olu sigilen don ka se ka nin jaabi in kɔnɔ n'o yɛrɛ bɛna bɔ bi arabadon in na. Nin waleya in kɔni a bɛna kɛ sababu ye ka se ka Pape kura ani ka ale lakodɔn diɲɛmaa fɛ min bɛna Pape François ale nɔrɔ bila Église catholique o kunna. Inde ani Pakistan olu kɔni bɛ ka mugujugu ci ɲɔgɔn na min bɛ senna kabini tarata don ka na bila araba su la min kɛra sababu ye ka maa 38 ni ko bɔnɛ a nin na. Malɔdɔniya k'a fɔ o maa ninnu na maa 26 o ye Pakistankaw ka maa ye, maa 12 o ye Indiw ka maa ye.
Pakistan ale ni Inde olu kɔni furukufuruku b'u ni ɲɔgɔn cɛ kabini san 1970 wagatiw la. O kɛra sababu ye fɛn min ni jamana fila ye ka kari ɲɔgɔn na sanga ni sanga min bɛ na ni mugujuguciw ye u ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se u ka jamana kɔnɔdenw bɔnɛni na u ni na. An balimaw i n'a fɔ a y'a faamuya cogo min na ni de bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniyaw la an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn Advance TV sugandili la ka se k'aw kunnafoniya k'a ɲini aw fɛ aw ka to aw nɔ na ka sababu kɛ sɔɔni aw ni nanzarakan fɔ la Ayise Kida bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ kunnafoni kɛnɛ kan k'aw fo ka waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ ko Ala ka Mali lataa ɲɛ. Orange Mali ko k'a b'a ka client mandiw bɛɛ lajɛlen hakilina jigi ko ka kɛɲɛ ni sariya sɛbɛn talenw ye minnu bɛ ka lawaleya ko client kelenkelenna bɛɛ ka kan k'a ka nimero nina di walasa k'aw ka nimero de téléphone lakodɔn aw tɔgɔ la n'a bɛ f'o ma ko identification wa fana ko maa kelen tɔgɔ la nimero tɛ se ka tɛmɛ 3 kan cogo si la ka d'a kan an janbe aw la walasa basi foyi kana aw sɔrɔ an b'a ɲini an ka abonnew fɛ minnu m'u ka puces identifier fɔlɔ u ka gafe ɲini nimero nina bɛ min kan k'u ka identification kɛ ka sɔrɔ ma bɔw nɔ la application Maxiti fɛ walima bɔlɔlɔ sira fɛ identification.orangemali.com n'aw mago jɔra bilasirali kan a ye wuli ka se agence Orange Mali la min ka surun aw la ka fara o kan an b'a ɲini an ka clientw fɛ nimero bɛ minnu bolo n'a ka ca ni 3 ye u ka wuli ka se agence la ka taa nimero 3 sugandi u ka nimerow cɛla u bɛ fɛ minnu ka to u bolo hakilina jiginna identification bɛ kɛ ni gafe minnu ye olu de filɛ nin ye carte nina carte biométrique sécurisée passeport ani carte amo lakana y'an bɛɛ lajɛlen de kunko ye an b'aw fɔ aw ka danaya n'aw ka cɛsiri la n'aw mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la a y'an ka service client digital kumaɲɔgɔnya Maxiti fɛ walima WhatsApp fɛ 90 11 10 10. Orange aw kɛrɛfɛ. Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes. Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritables havres de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis au salon haut de gamme, alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques, économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez Ibi Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble Ibi Group. Ibi Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort.